من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بواكري بيجمعي لا هرما دوندو بواسري كاردو جما دنيا فه مينيا على ديلي اني سركاتي بولي انغانغو تشاي جما دنيا فه سبلا سبحانه وتعالى اي جما دنيا بركه نيغا فسابانديا كتمدو بلجيغا بواكري جما دنيا فه مين غادي الله تعالى كالي على ديلي مسامي نالي دي كانغا ديلي علي دي ني ديلي كاكا مسامي نالي دي bada masai masa min nale de hine masai masa min nale de makarim masai masa min nyeda masa min bi nyawuli masa min la harada aka hine ikado ani nyagata botirke akona kan wo bele gile ika kisho ma ale aladon anayi min ni mi wo anayi min lanyini botirke aka joni ka pango ke no kera kaba botirke ikado oyeko no yale subhanahu wa ta'ala klala wakari kangari dara nanote nae ma minja ni sa bela jele ke shu ni sali ate do faraka ala ka bonyaka ate fembo ala ka bonyala ni ma mingo yere ndi sali de ala do abi munge ala la botirki ka do annafa atno e de basoro botirki aminu ni ala ya anda kambla mali kono jamana min na to ay mali botirki ka do fen ni fen min dale menyo anga jamana ngono e ya do ne ya do ni bela jele ya do nga ala ya nganu ni ndi ala mani kanu ni nya fon foyi wakari basoro ndo de kaka ambe allah ta'ala fu ambe ala wala nyuma do ambe ala barkada botirki am say ka barkada ka kusuma nyina fe botirki ka do ka kla ka here nyina ala fe ka kla ka kishi nyina ala fe sablo obi soro fengele mina du kulu save ani lahara ya allah ta'ala ala on mali don kumana on mali don ngunana ala ikado aminu nyi don aminu mi don aminu zalla aminu masali ala anya dama kashila ika hina kama ika makari kama ila ala kanga jamana kishi ala kanga jamana tanga ala kanga jamana kishi kanga jamana bobulula ala ka hera shuranga jamana kan gelani gelami ndale do kanya shanga jamana ma subhanahu wa ta'ala wallahi farala e ala dila ala naye e jay baba klikeli nyatu ni nyela ala e de kul faya kul masakay ala e de nyeda e de bi nyewuli ala ika hinana hinanga jamana na ikanga jamana kishi anga jamana nyemaw yele menu nye yele mimba tu kido dibila anga jamana famaw no sura sukule seduma ala seduma nyeta duma dabali nyuma duma fere nyuma duma ala anga jamana de mini mimba la kama famiyali ke famiyali do dusukuna ala ikado ka yele mena okunlo zemena okaka ka jamana fe ala gelani mimba jamana do ni nyaje aduga ala aduga akika ala kama ake muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ake qur'an lazim barka kama ake magani madina barka kama ake kurushu barka kama ala awni deli mi nya sey bawye kira ka chepmbaw sayyidina ali sayyidina badr alu sayyidina bakar sayyidina usman ala akolu barka kama ake shirufu bona kama ala awnya majige ala awni deli ede masay min bi deli ede masay minga masay bi laba Allah Bwakari kene wo kene nasigira nabe ala ko kusuma anga jija ngo kene matrafa ni ala jenena sini usazi bare akani wajulu kene mbisigi kurufina balo dangena na minye ikardo sanwosa mauludu ba min mbisigi ala ko de before kira ko de before kira kanumba tia de before islamia nyefoli ani islamia soroli o de before o kuma ni ala anje sini 16h anga nyozoro kurufina balo dangena na minye bare ka mauludu ikardo inshallah abinyana maya ala ka jirana ala ka heraka jamana يا ربي يا ربنا أعوذ بالله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله فعل لما يريد ذلك فضل الله يتم الله الذي آمين
la ilaha illallah amin nafolotigi minnu ka ɲama ala k'u sɔn ala k'u sɔn ala k'u sɔn minnu ma ɲima minnu ma ɲama ala kana fɛn d'u ma kɔni ka wariko tɛ dugawu kɛ ni wariko kuma ye n'i ye dugawu ɲuman de kɛ nafolotigi fɛn o fɛn ka ɲɛ an ma n'u ka ɲɛ an ma u bɛ hinɛ an na ala k'olu sɔn ala k'u barika minnu ma ɲɛ an ma u ta b'u ni ala cɛ alhamdulillahi rabbil alamin karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara naam ne ko bala sogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 60 ani siɲɛ 5 u ye dɔ kɛ Boubacar i k'a dɔn an ka bɛn kelen na jamana ka dilan Boubacar Sidiki hali n'a sɔrɔla i filila fili in man jugu n'i seginna kɔ a bi kɛ sababu ye k'a dɔn yafa ka boloda ka ɲɛsin ma jamana jɔli i na don la u k'o démarrer lance du processus DDRISE a bɛ sen na min ye marifa tabaw ye ka jamana kɛlɛ a maa 2000 bɔɲɔgɔnko Boubacar Sidiki k'a dɔn yafa bɛ k'u ma min b'a to u bɛ marifa bila jamana kɛlɛli k'o dabila olu bɛna farasa jamana kɛlɛkɛcɛw ka jamana lakana sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye 341 ani 1 min ye jamana kɛlɛ a kɛlɛkɛba kɔrɔlenw Tunbutu Tawudeni olu ye marifa bila janvier kalo tile 7 tɛmɛnen na Boubacar Sidiki k'a dɔn min ye sɔrɔsikuluw ka daga ye u y'u sogo doni u n'u ka marifa ni ayiwa u ka tamaw u n'a bɛɛ lajɛlen nana ni ka n'a di anw kɔni an jɛna i k'a dɔn kunfɛ t'a kɔ wa an nana an yɛrɛ di faso ma Boubacar Sidiki n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ se ka n'u farala ɲɔgɔn kan sa min ye maa 1325 ayiwa minnu kɔni ye maa murutilenkɔrɔw ye Boubacar Sidiki minnu ye marifa bila ɔ nin yɔrɔ minnu bɛɛ Moti Douanza Gao Boubacar Sidiki f'a ka dɔn olu tun bɛ nin vavɛlaw de la min ye kɔsa in na ye sa Kidalikaw Menaka Segu Boubacar Sidiki olu nana fara a kan sɛbɛnnikɛla ko min ɲininen don jamana faamaw fɛ f'a ka se maa 2000 bɔɲɔgɔnko ma Boubacar Sidiki olu bɛɛ lajɛlen de kɔni to a bɛna sɛbɛn sɔrɔsiya la sɛbɛnnikɛla ko nin hakilina in ani nin ŋaniya ye jamanajɔ don jamana hakilina a ka fara ɲɔgɔn kan min b'a to kɛrɛfɛdɛn bi dabila Boubacar Sidiki i delila ka jamana kɛlɛ ni nimisara i ye marifaw bila n k'i ɲininka ni ka laban sa k'a fɔ de e kɔni bɛna fara jamana kɛlɛkɛcɛw kan o tɛ kojugu ye o Boubacar Sidiki a ko a maa caman b'a la kɛlɛkɛden kɔrɔ ninnu i k'a dɔn u tun bɛ gasiya de la ani CPA Boubacar Sidiki i b'a ye ayiwa wulikajɔw ni hakilinaw ani marabolo minnu bɛ yen n'a ko kɛra kosɛbɛ minnu y'u ka kunnafoni dilaw ye olu kɔni y'a sɛbɛntiya u n'u ka marifa ni tama ani muru bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn fɛ ni ka n'a jira Mali faamaw na anw b'a ka Mali kɛlɛ ni nin de ye wa a bɛɛ filɛ an y'a bila o kuma an ye yafa ɲini an sɛgɛrɛ an kɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Tawudeni gouverneur ye général Mohamed Abdraman Ould Meidou o y'a jira k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye bɛɛ ni kelenya Boubacar Sidiki i k'a dɔn wari t'a sɔrɔ sanu t'a sɔrɔ bɛɛ ni kelenya mana fɔ jamana kɔnɔ jamana den bɛɛ lajɛlen n'a kɛli ka kan hali min ye kunfɛta ko kɛ ni ka laban ka segin a kɔ k'a dɔn Boubacar Sidiki yafa bi k'i ma i bi wele i bi segin min ye Tunbutu gouverneur ye Baku Kantɛ Baku Kantɛ y'a jira k'a fɔ ayiwa min ye rebelle kɔrɔw ye marifa bilaliw fɛ k'a fɔ u bɛna jamana a ka daga kɔnɔ o ye ko ɲuman ye o kuma u bi bisimila Boubacar Sidiki k'a dɔn gɔngɔli tɛ tɔrɔ u kunna tuguni di daw tɛgɛ Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen hakilina ye a ko waati tɛmɛna min kɔni ye nin hakilina in ye a sɔrɔ man di min ye awa rebelle kɔrɔw ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn armée u nani a la a bɛ kɛ sababu ye min wuli ka jɔ caman ye minnu ma se ka don l'armée la Boubacar Sidiki baara wɛrɛ na ɲiniw ye min b'a to u n'u dahirimɛ sɔrɔ k'u balo sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye Ablaye Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara Ablaye Jara ka fara l'indépendant fasɛrɛjɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ko ten n'i ko ndaloma ma k'a ka t'i dogo ni janto ma kɛ a bɛ si a kunfɛ nin ye n tɛgɛ don ni sama bɛ bɔ sababu min k'a ma ko 26 mars Ibrahima Kulubali nin y'a ka fasiri ye Ibrahima ko min ye Gao région o kafo ɲɛma n'o ye gouverneur ye général de division Musa Moriba Traoré a kɛn bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ waati tɛmɛnlenw
bawo na tun bɛ fɛn min ye maa dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni kana jɛkulu tɔ bɛɛ lajɛlen dayirimɛ minɛ k'a kɛ u dufa kɔnɔ k'a fɔ k'olu de bɛ kɛ u kumada ye walima maa kunin kelen o bɛ n'i jɔ ka kuma jamakulu bɛɛ lajɛlen to a la o kɔni min ye gouverneur de Gao ye n'o ye général de division Musa Moriba Traoré ye ale ko k'o banna pewu bawo a ye kankarimada kan ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye denmisɛnninlakaw ka jɛkulu ye ka taa se musolakaw ka jɛkulu ma u ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka bureau dɔ sigi walima ka maa dama dɔ sugandi min bɛ kɛ u ka kulu ɲɛmaa ye u ka se ka kuma bɛɛ lajɛlen to a la Gao seleke 4 kɔnɔ n'o tɛ maa kunin kelen walima maa dɔw ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ i bɛna kuma jama to a la o kɔfɛ ka tila ka taa kɛ farafarali sababu ye k'ale tɛ fɛ k'o ye Gao région kɔnɔ tuguni o banna pewu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔdasi fanga dɔn maa min don sɔrɔdasi yɛrɛ fana don bawo min ye général de division Musa Moriba Traoré ye n'a ye kuma sɔrɔ i ɲɛnɛ a bɛ kuma ni hakilinatigɛ min ye wa a bɛ kuma ni fanga min ye i n'a dɔn k'a fɔ nin tɛ maa kuntan ye bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ye Mopti gouverneuriya kɛ o a bɛ taa nin yɔrɔ in na a ye Mopti gouverneuriya kɛ n'i y'a ka kow lajɛ maa dɔw a tɛ don kolobo kalabako la wa min ye sira jɛngɛjɛngɛlenw ye ale tɛ taama o kan fiyewu a ko min ye Gao ka denw ye bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ wa bɛɛ lajɛlen ka se ka jamana ka tɔnɔ ni ka se k'o sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye ale hami ye o ye k'a fɔ i bɛ to Bamakɔ yan de k'a fɔ k'e bɛ kuma jamakulu dɔ to a la walima e bɛ to Mali fan wɛrɛ fɛ ka Gao ka denw kun kan k'o kibaruya fɔ k'o kɔni k'o banna pewu ni bɛɛ lajɛlen b'i tile bɛɛ k'i tile bawo ale kɔni tile la Gao gouverneuriya la ale kɔni kɛlen bɛ ka bere min da sisan ani n'o ye taama bere ye jɔn ko ala kunkilenna min bɛ a la o de ye Gao ka den bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ k'a sɔrɔ maa ma bin maa kan maa ma ka hakɛ minɛ ka dun nin ye sɛbɛn don min y'a salo ka bɔ 26 mars kɔnɔ Ibrahim Kulubali a ka fasiri Bagatigi n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka masuwari de Bamako wula Yusufu Konate ka sɛbɛnnin don a ko min ye o ɲɛmaaso kelen marabolo la Bagatigi an ka taa Doila ni Bamako cɛ i k'a dɔn a gwɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten ni maa min dun ye jateminɛ kɛ Doilakaw u ka sɔrɔ caman bɛ bɔ Bamakɔ sabula don o don an nana nin ji in na Bamakɔ walima an bɛ taa nin feere Bamakɔ walima an na bɔ Bamakɔ ka na Doila ka na nin zan o ye sɔrɔba ye Bagatigi taa ka segi n'a fɔra min ye a mobili passe ye Suma ko dugumajɛ ka sin ka bali ka dɔ fara o ka ten o gɛlɛyara o de la conseil régional min ye denmisɛnninw don a la so ye jeunesse de Doila olu kɔni y'a jira u ti ɲɛ koyi o tuma min ye u ka faamaw ye u ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to Doila ani Bamakɔ cɛ passe ko a ɲɛ ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko lettre in kɔni a dilalen u taara di u ka ayiwa marabolo yɛrɛ ɲɛmaa ma n'o ye Jɛnɛba Jakite janvier kalo tile 5 san 2026 ba jɛnɛ a ye kunnafoni in da ni k'a sɛnsɛn k'a lase yɔrɔ la sabula syndicat bolo minnu bɛ ayiwa taama kunna n'o ye transport ye ani direction régionale wasiri k'i k'a dɔn ani mobili fɛn o fɛn bɛ boli yanni Doila cɛ u ka ɲɛmaaso k'u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya a kɛlen bɛ ka kɛwale min daminɛ Doilakaw anw di jɛ n'a ye bi an di jɛ n'a ye sini wa a k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na Suma ko dugumajɛ tiɲɛ don essence ko gɛlɛyara mobili fɛn o fɛn bɛ bɔ Bamakɔ ka na Doila yan a b'a sɔsɔ Bamakɔ essence dilan tewu a taa ka segin bɛɛ lajɛlen bɛ taa Bamakɔ dɔrɔmɛ kelen o ma fara essence ɲɔgɔn kan Bamakɔ nka munna an bɛ se ka bali ten ka essence k'a sɔngɔ yɛlɛ Doila ni Bamakɔ cɛ ɲininkali dalasi 770 yɔrɔnin kelen wa a bɛ b'o la ka jigin 500 de la wasirike min ni min kɔni bɔra sɛbɛnkɔrɔ la a filɛ nin ye conseil régional de la jeunesse u y'a jira k'a fɔ jɔnwa la min kɔni u ka ɲɛmaaw ye olu ye nin kunnafoni di min kɛ transporteurs ma ani ɲɛmaaso ma a bɛnn'u ma hali o tuma wulikajɔ ka bolo da joona yɛlɛma min kan ka kɛ transport yanni Doila Bamakɔ ni Doila cɛ yɛrɛ joli ye i k'a dɔn kilomètre joli fo dalasi 770 ta Bagatigi ko gɛlɛyara o tuma min kɔni ye hakilinaw farala ɲɔgɔn kan sabula n'a ju de ye essence ko ye essence ma gɛlɛya essence ko ma yɛlɛ fiyewu sabula hali ni essence n'a sɔrɔ ale bɛ gɛlɛya Doila nka mobiliba fɛn o fɛn bɛ bɔ yan transporteur mobili fɛn o fɛn bɛ bɔ Bamakɔ ni ka taa Doila u b'u sɔsɔ Bamakɔ de a kelen de min bɛ essence sa Doila walima sira la
o kuma ko in ka lajɛ ji ɲɛma joli wa sere an bɛ don na ko bi sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira sa k'a fɔ conseil régional de la jeunesse olu kɔni u y'a jira sa k'a fɔ nin ko minnu filɛ nin ni yɛlɛma ma don a la u na hakilina wɛrɛ ta ɲɛmaso yɛrɛ b'a kalama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula Boubacar Sidiki n tala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ tun wara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali flash Ngolo Kulubali nin y'a ka fasiri ye a ko k'an ka taa furu commune o kɔnɔna na dɛ min ye Kajolo cercle ye o marabolo dɔ don n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye denmisɛnninlakaw ka jɛkulu ye n'aw k'a ma ko conseil communal de la jeunesse de furu olu ye lettre kɛ o lettre a kɛra kabi décembre kalo tɛmɛ salen tile 17 san 2025 ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fo ka ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye général d'armée Assimi Goïta ye a k'i kɔfilɛ furu la bawo min ye olu ka furu commune rurale o mairie ɲɛmɔgɔw ka taa se maire n'a ka baarakɛ ɲɔgɔnw ma donc ala o kɛn bɛ ka hakilina dɔ ta o bɛ dɔnze dɔ ka kɔsada in na min kɛn tɛ ka furu sigibaa caman diya kosɛbɛ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin denmisɛnninlaka ninnu ka lettre o kɛn bɛ k'a fɛ k'a sinsin fɛn min kan i bɛ o dɔn wa nafolo min n'o bɛ bɔ Siama Mini ɲɛmaayaso yɔrɔ ka di mairie ma wari in bɛ taa da min fɛ ko mairie ɲɛmɔgɔw n'o ye maire n'a baarakɛ ɲɔgɔnw ye furu to a la o ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin furu sigidenw ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ wari ninnu bɛ di ka sabu kɛ ko patenti a n'a ɲɔgɔnko wɛrɛw bon n'i y'a lajɛ fana a kan ka se ka furu commune ka se k'o ka yiriwali ni k'o de sɛbɛkɔrɔ sinsin nka nafolo in a bɛ na cogo min na nafolo bɛ tunu ten ko yalima min ye nafolo ko in ye ko a ma se ɲɛfɔli ka kɛ ka ɲɛsin a taabolo ma wa a bɛ don donda minnu fɛ min ye furu conseil communal de la jeunesse ye o ɲɛma n'o ye Sulemani Jara ye Masa Soloko min ye maire n'a nɔfɛmaw ye k'u bɛ fɛn min ɲini cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nafolo min n'o bɛ don furu commune o mairie ɲɛmɔgɔw bolo u bolo kɔnɔna na o ko ɲɛ ka ɲini nafolo ka sɛgɛsɛgɛ u nɔfɛ a bɛ don da min fɛ waasa bɛɛ lajɛlen ni kun ka lafiya o ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan bawo ko wari nafolobamugu kule min bɛ bɔ Siama Mini na o ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ka di mairie ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye furu fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye majɛ ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka sira sɔrɔ ko nka ko n'i y'a lajɛ min ye furu commune kɔnɔna ye nin ko kɔni jɔn ko ala a kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen gan i kamana na Sulemani Jara ka fɔ la furu jeunesse o conseil communal de la jeunesse o ɲɛmaa don ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ an bɛ don ko bi donc ala minnu tun bɛ yen n'o ye an ka matɔrɔniw ye an ka musokɔrɔba damadɔ olu ye matɔrɔniya kɛ fo ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la an k'o ma ko retraite u y'a kɛ yɔrɔ minnu fana na furu kɔnɔna na i b'o dɔn wa furu commune yɛrɛ bɛ a la ka taa se Bananso ma min ye Golopɛnɛ ye ka taa se Wacali ma ani Jewu nin yɔrɔ duuru i b'a ye k'a fɔ nin matɔrɔni kelen o kelen tun bɛ nin yɔrɔ in na ninnu bɛɛ lajɛlen sigi bɛ o bɛ san kelen bɔ bi bawo k'a minɛ janvier kalo tile gale san 2025 ka na se janvier kalo min n'an filɛ nin ye o la o tile gale san 2026 k'a san kelen ye nin ye nin matɔrɔni maa duuru n'o ye musokɔrɔba maa duuru ye u bɛ taa ni ka segin o ka pension nɔfɛ baara kɛla ka ban sɛgɛnlafiɲɛbɔ pension min n'o ye tɔrɔmɔ ye n'o bɛ di u ma o tɛgɛ dɛsɛ bɛ ka d'a kan waati o waati n'o wulila ka se furu commune mairie kɔnɔna ma i b'a ye k'a fɔ a bɛ f'u ɲɛna ko baara in k'u b'a kan koyi ko nka ko gɛlɛya bɛ fan min fɛ k'o de ye perception ye nafolo bɛ kun bala n'a ye u ka fɔ la o ko min filɛ nin ye jeunesse u n'u ka ɲɛmɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni nin tɛ dalilu ye o bɛɛ lajɛlen ka cɛ ka bɔ yen ko n'i y'a ta k'a lajɛ fana u ka dɔgɔtɔrɔso ko o fana kɛn bɛ gɛlɛya ye bawo dɔgɔtɔrɔso n'an balakaw yanni b'olu k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso i b'a ye k'a fɔ minɛ ɲɛnama ta a kɔnɔna na ko yalima ko min ye Siama Mini ye olu bɛ nafolo min di nafolo in b'a la ka taa min dɛ ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ bon n'i y'a lajɛ kokura i b'a ye k'a fɔ furu o sigibaaw bɛɛ lajɛlen degulen don ka denmisɛnninlakaw de wulilen bɛ sa ka se ka nin ko in ni k'a sɔgɔbɛ waasa maire n'a nɔfɛmaw olu ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan a ye misali ta furu lycée public kan san 2023 ka se 2024 ma san kelen furancɛ kɔnɔna na min ye conseil de cercle ye o kɔni filenkoloncilen kɔ k'o da kolonci e ko maire n'a nɔfɛmaw olu m'u kɔ don furu o lycée public a gestion na wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ lakɔli maître minnu bɛ n'o ye kalanfaw ye olu ka heure supplémentaire n'o ye u bɛ farankan minnu kɛ kalankunda o nafolo o taari jɔ fo se fɔ wari 4,000,000 a n'a kunkan fɛ i b'a ye k'a fɔ o kɛlen ka kulekan bɔ san 2023 2024 nafolo in ma se ka sara i b'a ye k'a fɔ min ye furu denmisɛnninlakaw ye olu n'u dɛmɛɲɔgɔn n'u y'u ka partenaires ye olu de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nafolo in sara o fana bɔlen koyi année scolaire 2024 2025
o min fana bɔlen filɛ ka kɛ heure supplémentaire ko kuma bɛ halisa min ye san kelen bɔ ɲɔgɔnko ye o fana o ma se ka sara min ye comité de gestion scolaire ye furu to a la olu de ye wuli ka jɔ kɛ waasa min ye 9,9 ye heure supplémentaire o bɛ se ka sara l'école maître ye cogo min na olu ye 7,000,000 sara o fana tɔ tora kalo 2 o ma se ka sara n'o fana bɔla yen min ye 2025 2026 ye o heure supplémentaire ko kuma o fana bɛɛ sen na ko min ye comité de gestion scolaire ye olu kɛn bɛ ka taa a banfula curo maa minnu kunkolo la i bɛ o dɔn wa o de ye lycée public n'o ye furu lycée public a lɔkɔlidenw lɔkɔliden somɔgɔw olu ko lɔkɔlidenw kɛlɛ o kɛlɛ e bɛ 2,000 de sara waasa min ye nin heure supplémentaire ye o bɛ se ka sara ni lɔkɔli maître ye cogo min na min ye mairie ye k'a jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye dɛ nafolo minnu b'a la ka salon a fɛ nafolo in b'a la ka taa da jumɛn fɛ n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen maire kɔni jɔn ko ala a kɛn bɛ ka fɛn min kɛ n'o bɛ maninfin dabaliya ban o de ye chinois de kɔni a n'olu bɛɛ jɛla olu kɔni n'an bɛ sa furu kungokolo seleke 4 k'a bɛɛ lajɛlen filenkoloji k'a da kolonji a dugujukɔrɔ nafolo u b'a bɔ ka taa n'a ye min ye cikɛ foro ye o tɛ furukaw bolo tuguni wa min ye taabolo wɛrɛw ye minnu bɛ se ka kɛ sira wɛrɛ ye ka se ka u ka dayirimɛ ko ni k'a sinsin nin bɛɛ lajɛlen kɔni denw bɛ galama na nin wo sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Mali flash kɔnɔ Ngolo Kulubali a ka fasiri bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula latigɛ ka kɔrɔ jɔn ye siga t'a la Wagatiri an ka taa Kuruwari jamana na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Mamadu Hawa Jaabi Gasama ngana si man di ngana ale ka si jansɔrɔ Wagatiri i k'a dɔn garijɛgɛko la a ko Mamadu Hawa Gasama n'a kɛra ngana ye Mali kɔnɔ jamana wɛrɛ la i ka nganaya o dɔn man di dɛ siga t'a la dɛ n'o tɛ a ye députéya kɛ siɲɛ caman hali kɔsɛn in na jɛrɛjɛkulu min bɛ député bulo ko fɔ n'o ye CNT Mamadu Hawa Jaabi Gasama a nin b'o fana na Wagatiri nka min ye bi ye a bɛ ni ka kalo caman bɔ a bɛ Abidjan kasobon ba kɔnɔ a datugulen bɛ Wɛmɛ Wagatiri hali fiɲɛ t'a fifa sɛbɛnnikɛla ko ni ala sɔnna ma bi juma min ye 9h a n'a kɛ a daminɛna ka ban Abidjan i k'a dɔn tribunal correctionnel min bɛ Abidjan plateau Wagatiri i k'a dɔn a ka kɔni e ko a ma daminɛ sɔgɔmada in na wa sɛbɛnnikɛla ko jalaki min b'a nɔfɛ jalaki in ka girin dɛ sabula Kuruwari jamanakuntigi a y'i da de faw la k'o sɛbɛn kɔrɔ 4 Wagatiri i k'o dɔn i k'a dɔn o dalu n'o bɛ vidéo la o bɛɛ lajɛlen bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ min kɔni ye Alassane Dramane Ouattara i k'a dɔn cɛkɔrɔba don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a y'u i da faw de la k'o 4 Wagatiri i k'a dɔn o ti bɛn diɲɛ maa si ma i ka jamanakuntigi dɔgɔya juillet kalo tile 2 san 2025 min ye Abidjan aéroport a yɛrɛ sina ka t'i yɛrɛ di mɔɔw ma ten k'a sɔrɔ a tɛmɛselama de don dɛ a yɛrɛ sina ka t'i yɛrɛ di ten Wagatiri k'a dɔn olu ko payi anw kun mara ka min ɲini o ye nin de ye o tuma e kɔni i sera ayiwa danzo sa Wagatiri o yɔrɔ bɛɛ u ye kɛraw k'a la ka nɛgɛw bɔ a kan ni ka taa don Maka n'i y'a mɛn Maka Abidjan o de ye i k'a dɔn maison centrale d'Abidjan a yanda a bɔra yɔrɔ min o ye MCA a bɛ maison centrale awɔ Maka Abidjan ta a bɛ f'o ma Maka aw tun bɛ yɔrɔ min a bɛ f'o ma yɔrɔ cogo di Bamakɔ i ka kuma a nɛgɛtɛ na bi Bouakari Fasiriba ko a k'i k'a dɔn an ka surun dɔ b'an gana dɔ bɛ yen Maître Mamadu Ismaila Konatɛ o kɔni ye ayiwa avion ta ka bɔ Paris ni ka ni i kun da fɔ Abidjan kan ale kɔni nana don a jigi kɔrɔ k'ale b'a surunani don sabula Kuruwarikaw ka ayiwa sariya sɛbɛnw a n'a sariya kisɛw a bɛ caman don la a ko kuma ale bɛna kuma minnu kɛ i k'a dɔn o bɛna kɛ sababu ye min kɔni b'a to kow na nɔgɔya nka yan'o cɛ Mamadu Hawa Jaabi Gasama yɛrɛ e ko ji ma jigin a ka t'o la de sabula yɔrɔ ninnu ma ɲi koyi a kun ye sɛbɛnni kɛ ni ka yafa ɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ ani Kuruwarikaw bɛɛ ɛlɛ ni min kɔni y'ale sɔrɔ latigɛ don u ka yafa ale ma min kɔni ye a ka jurudonba yɛrɛ o fana nani o fɔlɔla fɛn min na o de ye yafa ɲini Kuruwarikaw ani u ka masakɛ min kɔni ye yafa ye hadamaden jɔni bɛɛ lajɛlen bɛ fili n'an bɔra nin na nin di se fila Wagatiri Mamadu Hawa Jaabi Gasama sɔgɔmada in na kɔni ani kiritigɛlaw ɲɛ dan bɛ ɲɔgɔn kan min kɔni ye ɲininkaliw ye Wagatiri k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛna boloda an minnu kɔni y'a sɔmaw ye sa an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma k'a sɔrɔ e bɔra Abidjan e taara lajɛ wa e ka problème de y'o ye ka taa lajɛ mini Maka la wa e tun bɛ MCA la ne taara e lajɛ n'a ma ye k'a fɔ i bɔra dugu ni dugu jamana ni jamana ne tɛ taa maliden dɔ bɛ gɛlɛya kɔnɔ e tɛ t'o lajɛ ne bɛ siran de ye o ka siran ka taa ni maa sigi ti Ala ka n'a latigɛ n tɛ taa
ala kana latigɛ ay ne ti da lajɛ tant que be kuma na micro ko na ala be latigɛ ala ta latigɛ masigiti ni mu ye sɛbɛnye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ dɔ waati wara Bamako wula an bɛ u fo ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indicateur du renouveau ko dugumɛnɛ a taa kulusi jalasiri nka bɛ a foni ni ye tɛgɛ don min ye l'indicateur du renouveau ye olu fana y'a sɔrɔ ministériso min bɛ n'o ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani adamadenya bɛ se ka don bala cogo min na n'an ko ministère de la santé développement social o y'a sɔrɔ u ka kunnafoni di sira kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye médecin colonel major Asa Bajalo Touré a ye munumunu salo kɛ kununko alamisa janvier kalo tile 8 san 2026 a nana kana yɔrɔ min lajɛ i bɛ o dɔn wa centre de santé de référence min n'o filɛ sigida sabanan kɔnɔna na n'o ye commune 3 ye a ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko n bɛna a ma suda u la koyi a balila kana ci u ka di ɛnkɛ o fana b'a to i bɛ bɔ ko caman kalama o hali ni ɲɛmaa ko a bɛ na yɔrɔ minnu bɛ yen n'u ma ɲi n'a ɲɛ man ka da o kan u b'o bɛɛ lajɛlen labɛn bon ne yɛrɛ denmisɛnnin ma n ka spécialité kun y'o de ye balina n'a ti ɲɛ kɔnɔ k'an bɛ kari ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ ne ye sogi o n'a ma ɲɛ i bɛ ba o kɔfɛ o kɔni bɛ ɲɛ ne kɔni ye n ka kelen kɛ min ye kuma da ɲɔgɔn ka kelen fila o y'a sɔrɔ law i tɛti ten a caman b'a la mɔgɔ bɛ se ka don a jɛ ten ne kɔni ye dimi kelen don la naam min ye médecin colonel major Asa Bajalo Touré ye a ka nin taama kununko alamisa janvier kalo o tile 8 san 2026 min ye commune 3 o CSRF o kɔnɔna ye komi bɛɛ lajɛlen b'a kalama i b'a dɔn min ye anw ka cɛmancɛ fɔ ka ɲɛmaa ye a ye baara ninnu don kabini novembre kalo salen san 2025 kɔnɔna na min ye dɔgɔtɔrɔso 10 ani kɔ ye olu de kɔni dɔgɔtɔrɔso CSRF don k'u bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'o kɛ hôpitaliw ye n'o dɔgɔtɔrɔso belebelew ye baara ninnu ɲɛsin bɛ o de ma min ye médecin colonel major Asa Bajalo Touré ye a kɔni nana kana bali baarakɛla ninnu na kana bali dɔgɔtɔrɔ ninnu na nin sandiri in kɔnɔna na baaraw bolodala cogo min na yalima o b'a la ka kɛ ten wa a ye nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ni k'a laraw ye a kɔni se kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni tɔnsi wulila ka jɔ ten n'a fɔra ko ɲɛmaa nana maa caman bɛ yen olu bɛ siran koyi hali n'a sɔrɔlen ma ko kolon kɛ caman bɛ yen u ja milen tɛ n'i ye chef de chantier lajɛ ale kɔni ko don kibaru tilamɔgɔw ma k'a fɔ k'ale nisɔndiyala nisɔndiya in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'a b'a to galabu min bɛ u la baara ninnu bolodali la o ka se ka dɔ fara cɛsirijala kan ko waati min fɔ mɛ n'o ye délai ye nanzarakan na o kɔni k'o na u hakilina ye k'o n'o labato kosɛbɛ min ye kalo 12 o de di b'u ma o n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye médecin chef fana ye min ye CSRF min filɛ n'o filɛ sigida sabanan kɔnɔna na médecin chef ale fana y'a jira k'a fɔ a n'a ka baarakɛ ɲɔgɔnw olu kɔni bɛ ka cɛsiri min boloda ani hakilina minnu n'olu bɔ bɛ ministériso yɛrɛ yɔrɔ ka ɲɛsin olu ma ani kuntilenna min da la cɛmancɛ fɔ ka ɲɛmaa fɛ n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye k'olu na baara ninnu kɛ i n'a fɔ a laɲinina ɲɛmaaw fɛ cogo min na o na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se a hakɛ la banabaatɔw n'u kɔrɔsigibaw o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa ani lafiya sɔrɔ cogo min na k'o b'o baara fana na n'o fana bɔla yen min ye ministre ye n'o ye médecin colonel major Asa Bajalo Touré ye a y'a jira sa k'a fɔ min ye cɛmancɛ fɔ ka ɲɛmaa ye général d'armée Asimi Goyita kuntilenna min talen filɛ nin ye a fɛ k'a t'a fɛ jigin waro ka y'a la baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka timɛ ka se a hakɛ la wa min ye jamanadenw ye olu ka se ka furakɛliko ɲuman sɔrɔ wa min ye dɔgɔtɔrɔw fana ye ka se ka nunkɔrɔ yɛlɛmaga kɛ banabaatɔ ni a kɔrɔsigibaa fɛ n'o bɛ kɛ sababu ye ni ka bana caman bɛ yen ni ka caman t'a fanga na nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri tu Boubacar n ka balina yi cɛnin kelen bɛ yen colonel Alphonse Keita ATT ka Alphonse a ɲininka bani mun bɛ tile k'u n'u pɛrɛn n'a ye a bɛ dɔn balina ni ni kɔni ye kuma da ɲɔgɔn kan kelen fila tɛ e kɔni b'a dɔn o balina fana tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ne ni maaw cila ɲɔgɔn na maaw b'i hinɛ de minɛ e m'a faamu o waati hinɛ t'a la ko i sen ma ɲi o i bolo ma ɲi e hinɛ de minɛ t'a la walayi b'a dɔn ni aw cila ɲɔgɔn na maaw bɛ dɔn ok e fana sabali sa mais nin jɔcogo tɛ kelen e bɛna baga ma cogo mais chaque fois que ni ko n bɛ bali Alphonse la ale tun bɛ se k'i pan ka taa kɔfɛ kabini o waati n'a dɔn nin cɛnin bɛ kɛ sɔrɔdasi ye Bɔdigi ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation a bolo ko siɲɛ 700 ani siɲɛ 4 min ye Amadu Tijani Danzɔgɔ nin y'a ka fatiri ye Boubacar a ko an ka taa douane na foroba baara de ye dɔ bɛ dɔ kɛ dɔ bɛ fɔ a kɔ maa min ni wakili donnen b'a la bi jamana a lafiyali la jango douaniers i ka don u ka ɲɛmaaso talen bɛ ka di inspecteur général Sɛgina Amala Jalo Boubacar i k'a dɔn ayiwa min ye
nani ye a ka k'a ma hɛrɛ ye nga sɔmin gele don k'a fɔ min kɔni ye kɔrɔlen y'a bila yɔrɔ min nin fana bɛ sɔn ka dɔ kɛ koyi sabula Bukari Sidiki i k'a dɔn n ka foro bɛ n sɛbɛ la wa misɛnninw ni jiri juguruninw kan k'o dɔn siga t'o la Bukari Sidiki a b'a dɔn a bɛ cakɛda min na dunandew Bukari Sidiki sabula a yɛrɛ ye ɲɛmaaya caman kɛ Bukari Sidiki k'a dɔn k'o kan ka kalanso ɲɔgɔn na cogo min labɛnw kan ka kɛ cogo min Bukari Sidiki min ni min n kan ka wele k'i ɲininka Bukari Sidiki e ko a m'o dabɔ de sabula a sigi wolo kan o yɔrɔnin bɛɛ Bukari Sidiki i k'a dɔn directeur général a sina ka wuli ka jɔ bolo da ɲɛmaaso Bukari Sidiki a y'u bɛɛ lajɛlen wele nakun ye min ye ani hakilina min bɛ yen Bukari Sidiki k'a dɔn u bɛ wuli ka jɔ min na ni fɛn ma far'o kan fɛn de b'o la dɛ sabula faamaw jigi dalen don douaniers kan a y'a jira sa k'a fɔ min kɔni ye hakilinaw ye fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ ɲɛmaaso fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye chef de structure ye Bukari Sidiki k'a dɔn o bɛ kɛ min ni min kɔni n'o ye gɛlɛya ye bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ Bukari Sidiki o de la min ye bureauba fɛn o fɛn bɛ yen a tɛmɛna a n'a bɛɛ lajɛlen kumana bureau principaux ani bureau spécialisés Bukari Sidiki dabaliw ni fɛɛrɛw bɛ tigɛ cogo min walasa nafolo min n'o bɛ sɔrɔ ka kɔrɔ ni fɛn ma far'o kan fɛn kana b'o la directeur kura min ye fulakɛ Cheikhna Amadou Diallo Bukari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko douaniers ka recette jamana jigi dalen don a kan kosɛbɛ o kuma hali bi n'a ka bi ale kɔni baara min kalifalen a la jamana ɲɛmaaso fɛ i k'a dɔn a nakun ye nin ye min kɔni ye awa douanier denw ye olu y'a jira sa k'a fɔ jɔn la o kuma i bisimila ni nakun ye baara ye an delila la an b'a dɔn o kuma min kɔni hakilinaw ye an k'a fɔ ɲɔgɔn ma Bukari Sidiki k'a dɔn ko Cheikh Amala Diallo maa min don a ye douanier so dɔn ka kɔrɔ sabula yana a ka wele ka kɛ ɲɛmaa ye a yɛrɛ kɛra directeur régional ye yɔrɔ caman na gɛlɛya minnu bɛ yen ani baara kan ka kɛ kɛcogo min na a yɛrɛ y'o dɔn Bukari Sidiki k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya directeur régional des douanes Sikaso a ye wulikajɔ min kɛ yen a bi bɔ yen don min a ye yen bila dangan min na o dɔnnen don o b'a jira k'a fɔ hakilina minnu b'a la Bukari Sidiki i k'a dɔn o dɔnnen don o kuma an k'an cɛsiri an ka wulikajɔ kɛ Bukari Sidiki k'a dɔn douaniers ayiwa min kɔni ye awa taali ɲɛ hali bi n'a ka bi sɔmin kelen don la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw k'u ta kɛnɛ kan an bɛ taa Mamutu fan fɛ abada tɛmɛ n'a ye ayi dɛ il est 20 a bɛ bila a ti bila e bɛna kalan Bukari Sidiki kelen da ayi kelen da Mamutu an ka taa non c'est moi qui décide i ka kelen da Mamutu kelen da sa n da ka ca de ne ka sɛbɛn ka ca kelen da Bukari i bolo bugɔ ka don an ka bila awɔ i bolo don sa ayi il est 20 ayi il est 20 côté o n'a jan bɛ taa 40 c'est moi qui décide ayi il est 20 awɔ i bolo don sa i bolo don ayi Bukari i bolo don dénicheur le dénicheur Binate Ibrahim ni y'a ka fasiri ye Binate a ko an ka taa sesi mun na dɛ jagokɛlaw olu ka lafasali tɔnjɛkulu belebele don min ɲɛmaaya o bɛ Maju Ɛsɛn Bara bolo hali n'a sɔrɔla manda min n'a b'o ɲɛmaaya la bi o b'a fɛ k'i tɛntɛn n'i ka kunjɛ i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ sesi mun Maju a bɛna a ɲɛmaaya la don min kama i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw caman kun sabati bɛ a fɛ waasa min y'an ka jagokɛlamisɛnw ni kumabaw ka taa se an ka sɔrɔ bosobaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɔsɛbɛ yɔrɔ ɲuman sɔrɔ cogo min na baarakɛɲɔgɔnya o bɛ se ka bɔ kɛnyɛrɛye jɛkulu ani foroba cakɛda ɲɛmaaw olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o bɛ se ka sinsin ka taa fɛ Maju a ye wasa don o la usinitigi don wa fɛn b'a kunna fɛntigi fana don i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ mun kɛra usinitigi don fɛn b'a kunna fɛntigi fana don awa a bolo kan a bɛ sɔnni kɛ ne t'o kalama o don ne min de ma n ko jumɛn kana kalon dan n'a yɛrɛ i ma fɛn diya kana kalon foyi tigɛ yan min ye Maju Ɛsɛn Bara ye jɔn ko Ala k'e bɛ ka kule k'a bɔ gundo min b'an jɛ buwadu bɔ a kalama o i ma galon tigɛ daminɛ a baasi tɛ n b'a fɔ monsieur le directeur n b'a fɔ a ye
Maju Sebara Naam. Min ye wuli ka jɔ ye ni kura bɛ se ka fiyɛ jago taabolo la cogo min na hali n'a sɔrɔla jamana bɛ danga min na kabi san 2012 kana se bi ma kana se ale nafura yɛrɛ ma ni ye sesimu o ɲɛmaya la i b'a ye k'a fɔ a kɔni n'ale ye fɛɛrɛ ɲini ninnu bɛɛ gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na walasa gɛlɛya ninnu bɛ se ka baasi cogo min na ko tiɲɛ don den kura tɛ falen wɔyɔ kɔ ko n'i ye sɛbɛn an ka jamana a jagoko ta ni k'a lajɛ a bɛ fɛn dɔ a la o min ye ɲɛmaya ye danaya ma da ka gansan bawo a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri o kɛra sabu ye jagokɛlaw bɛ danga min na bi o ka se ka lafiya sɔrɔ o ka jago bunda kun kan o ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani min ye anw sigi ɲɔgɔn jamanaw fo ka taa se diɲɛ seleke naani o jagokɛla tɔw ma u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na Maju Sɛnpara a ka wuli ka jɔ a ɲɛsinna nin taabolo bɛɛ lajɛlen ma jago k'a bɔ taabolo kɔrɔ kan ka nin kura fiyɛ a la bɛɛ lajɛlen ka se ka lawasa sɔrɔ min ye kɛlɛ Maju Sɛnpara ye a ka baara ɲɛsin bɛ o ma nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn na y'a salo ka bɔ le dénicheur kɔnɔ Binati Ibrahim a ka fatiri Bouakari min ye awa chambre commerce ɲɛmaa kɔrɔ ye ni a bɛ latigɛ bolo jugaramɛ kɛ Bouakari Yusu Bacili Maju ye wuli ka jɔ min k'a la waasa i k'a dɔn fiɲɛ bɛ d'a ma Ala de b'a dɔn Ala de b'a dɔn jugaramaw b'a kalama Bouakari sisan kɔni te Zara premier n b'o min an bɛ sɔrɔ ka sayi kana kana to kɛ n sɔsɔ ka taa kun bɛɛ kan o dɔn bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ waati ngara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko aujourd'hui Mali bi Kasim Tera ni y'a ka fasiri Kasum Komu ko k'an ka taa sigida filanan n'o ye commune 2 centre des impôts la dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ɲɛmaa ye n'o ye Lasana Kane ye a ye kunnafonidi baro kɛ o kunnafonidi baro senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sahel Media ye a y'a ka hakilinaw ani sanyɛlɛmafoli a y'o ta k'o ɲɛsin sigida filanan den bɛɛ lajɛlen ma min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka cɛsiri halisa dɔ ka fara a kan nka ale fana bɛ jɔda min na ye n'o ye centre ɲɛmaaya ye n'o ye centre des impôts de la commune 2 a fana a y'a jira k'a fɔ baara minnu kɛla fɛ a n'a ka jɛkulu n'o y'a kɛ équipe ye san 2025 salen na ko min ye 2026 ye ko cɛsirijala ni kelen don u bɛ n'a kɛ 2 ye bawo min ye jamana wagane ye a bɛ sɔsɔ ni taabolo minnu ye ani jamana ka service bolofara minnu ye impôt a jɔda ka bon a la kosɛbɛ bawo min ye sigida filanan o centre des impôts ye impôt maa minnu bɛ baara la n'ale yɛrɛ y'o ɲɛmaa ye jɔn ko Ala a kɛlen kɔ ka samɛfoli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a y'a jira k'a fɔ hakilina minnu dan bɛ a n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɛ ka nafolo min yara ka taa sigida filanan o impôt o wagande kɔnɔna na o kɔni ko hakɛw bɛɛ lajɛlen o latigɛla ka ban wa k'a bɛ min fana fɔ o de ye jamanadenw u kɛn bɛ ka hali na gɛlɛya n'a taw ta jamanadenw kɛn bɛ k'a faamu bawo ni min ye dɛmɛbaa minnu tun bɛ bɔ kɔ kan ka na nafolo di an ma o nafolo tigɛ bɛ kabi san 2012 wa n'i y'a lajɛ jamana b'a la ka ɲɔ ka furu sisan anw yɛrɛ ka halala la n'o ye min ye taxiw ni impôts ye o minnu bɛ sɔrɔ ka bila wagante kɔnɔna na min ye o cɛkɛda bolofara kumabaw fana ye o bolofara misɛn minnu bɛ sigida fɔlɔ fo wɔɔrɔnan kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ impôt centrew kan min ye sigida filanan ɲɛmaa ye n'o ye Lasana Kane ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ 2026 k'o bɛ sɛbɛkɔrɔ diya k'a kɛ ndaw ka tɛmɛ 2025 kan min y'a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw ye a ka danaya bɛɛ u kan wa min ye jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka kuntilenna ni sira minnu da k'an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko gɛlɛya k'a bɛ baasi ko ye k'a la tɛmɛ nin ye sɛbɛn sɛbɛn na salo ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ Kasim Tera a ka fasiri Bouakari Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma faniyɔ Bouakari Sidiki sɛbɛn kura nin y'a bolo ko siɲɛ 200 siɲɛ 89 u ye dɔ kɛ Musa Jara Musa nin y'a ka sɛbɛnni ye a ko farikɔnɛjɛ bolofara min bɛɛ n'u k'a ma judo ani jitsu maliyɛn Bouakari Sidiki k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ senfili ni bolofili ko fɔ min ye u ka ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn dabali kura ani fɛɛrɛ kura tigɛli min bɛ se k'a to i k'a dɔn a farikɔnɛjɛ a bɛ sinsin ni k'a ji di Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn bɛ kɛnɛ kan Bouakari Sidiki i b'a ye k'a fɔ a kɛra kɛnɛ belebele farikɔnɛjɛkɛlaw ka kɛnɛ sabula direction nationale des sports olu kun bɛ ayiwa kɛnɛ kan min ye éducation physique DNSEP kun bɛ kɛnɛ kan min ye Salifu Kulubali ani Senosunu ni ayiwa Ablaye Wahabu Zorome ale tun bɛ kɛnɛ kan a ko kɛnɛ in bonya n'a karama a tun bɛ i k'a dɔn farikɔnɛjɛ min ye fédération yɛrɛ a ɲɛmaaba Amadu Tarawele i b'a dɔn wa Amadu Tarawele doyen kɔrɔ don
a ko Amadu a ko jɔngwala ale nisɔndiyalen bɛ senfili ni bolofili n'o ye judo ani k'i ta k'i yɛrɛ kɛ dugu ma min ye jitsu a ko Mali kɔnɔ jɔngwala a bara ka ɲɛtaa sɔrɔ nka dabali kuraw de kan ka tigɛ ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ ni nka bolofara caya kosɛbɛ min b'a to denmisɛnw ayiwa olu nin bɛ don a la hali lɔkɔlisow kɔnɔ olu nin bɛ se ka don a la n'o kɛra a bɛ kɛ sangaba ye a ko u ma tigɛ u yɛrɛ la sabula min ye ligi ye a ye wulikajɔ caman kɛ a ye cɛsiri caman kɛ waati k'i k'a dɔn hali kɔsa in na fadenkɛnɛ ka Mali ye sanu sɔrɔ ye sanu penbe min sɔrɔla ayiwa Fatima Ture fɛ médaille d'or championnat d'Afrique junior waati a ko b'a jira k'a fɔ min kɔni ye ko in ye a bara ka lawara o kuma ayiwa ɲɔgɔnyew ka caya hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan a k'i b'a ye Assemblée générale min kɛra san 2024 min ye bɛnkanw ni hakilina minnu kɛra ka na se san 2025 ma 2026 kɔni i k'a dɔn a bɛ lawara ne ka fɛn caman kɛ kɛyɔrɔw a kɛminɛw waati kɛ ani hakilina o bɛ don cogo min na bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ a ko u ka kɛnɛ in ka SENOS ani DNSEP olu ka nani kɛnɛ kan jɔngwala o b'a jira k'a fɔ u bɛ ko min kan ka kɛ a hakilina ye a bara ka kɛ sababu ye min ye Fédération Malienne de Judo ani jitsu i k'a dɔn a bara ka barika sɔrɔ ni a ɲɛnamaya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ faniyo kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a fɔ le faniyo est-ce que o tɛ dansigi an ka bi dɔn kibaru la waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan Boubacar mɔgɔw ko hakili to a la ni Ala ni kira sɔnna sini min ye ayiwa mawuluduba ye san o san Usazi Bare mawuludu min n'a b'a labɛn a n'a ka kalandenw muso minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka diinɛ dɛmɛ a bɛ kɛ Korofina balontan na i k'a dɔn kabini sali fana ma sali an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen wajulukalaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ni ma fili Dankɔrɔba yɛrɛ a bɛ ye kɛnɛ kan min ye a Seyidu Usumani Badari Serifu Hayidara Usazi Bare yɛrɛ i k'a dɔn ayiwa limaniya bolo kan min ye wajulu ani kuranɛ haya kologɛlaw bɛ fɔ ni ka dugawu kɛ jamana ye o kuma bɛɛ lajɛlen welelen bɛ sini Korofina ndolantan kɛnɛ kan waati n'o y'i bɔ a la Mali an k'an ka jouer bi Ala k'an gagner an bɛ gagner Ala m'a kɛra anw bɛ an kɔ kɛ n'aka kɔlɔni kɔ ye an balima bɔbɔ sisan olu ka jɛmukan bɛ sigi tɔw ma don su in na 20h segi bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan ni Ala sɔnna ma ntɛnɛn don an bɛ ye kɛnɛ ka sankɔrɔ bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ ka k'olu lakali Mamutu Surunin nɛgɛw tun b'ale bolo k'an jaw ta k'o yɛrɛkɛ ni n ka jɛmanbaw Sylvie Vartan yɛrɛfɔ dɔɔni e n'i ka koyokoyelen n ma tigɛ n yɛrɛ la o depuis Ala ye da yɛrɛfɔ de ka di ye Mamutu baara ɲɛna jumɛn i jatigi ye ye hɔn ko e tɛ jatigi fantan de fɛ n'o tɛ jatigi ye dɛ ne y'o f'i ye k'a bɔ ni ko ka boli cogo ma e kan ka ne bonya komi k'o taara ka boli cogo ma k'o dulonnen don sira la e ta ye fɛn ko de ye sa n'o tɛ ne ye fɛn de ye ma sisan bi ko i yɛlɛma ne y'o f'i ye o n ko fantan tɛ ne jatigi la ne y'o f'i ye k'a jɛ dɛ ne fana y'o lajɛ yan koyi a banna e mana fɔ k'i soma ye maa o maa ye i b'a sɔrɔ o bɛ fɛn dɔ a ma ja awɔ ne kɔni n tɛ fantanko la i bɛ yafa ma Mamutu baara ɲɛna wa salam.